wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ka sungalo watu kolu ɲɛnɛmaya aw ka rajomaliba kan nunu ye sumundaw ye ka se aw ma n'o bɛ tali kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnɛmaya kan a n'a ye baaraba minnu kɛ adamadenya ye ni adamadenya yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ nafa n'o ye fo ka n'a bila an ka bi waati ninnu na. Sumundaw ninnu olu bɛ se aw ma an balimakɛ Alhaji Suleman Yusuf Tarawele fɛ an k'ale lamɛn ni sumundaw ninnu na. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqan bi maqam safiril anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabatil kiram wa ba'd mustami'in al kiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame Allah ta'ala tando ka barkada ka wale nyumando an seko damajirala o kofe amban kalfa o masabaina sabula ate kalfatien o kofe ame solli ka ciduna fasamantika no Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ame Allah ta'ala deli ala kan nafana horomay jiya anilahara. Ame Allah ta'ala deli limanya ani sutura ani garjiga nyuma ala ka kalfa anan badin islamaw bela jelena. Ame Allah ta'ala deli anga hamina ko dogole ana bangene ala ka sababu nyumandi amawla. Ame Allahu deli ame femi nyina ala bolo ni hera bala ala ka nogoya anye. Ame sina fenya ni toro bala ala ka ankishama ala ka laban ko nyumanda bema. Allahu ka anga kafola ba arjina kono ala ko kanye ala kra horoma kama salatu baraka kama salli ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni anga sigida mukananyi sigida minnu ni an bɛ ka kɛta n'a bɛ ka boli alakira belebele in ka taarihu kan an bɛ Allahu ta'ala deli ala ka an nafalan bɔ ala. An ka walan tɛmɛnen an y'a yira k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka weleliw a kɛra jɔyɔrɔ damadɔ ye n'o ye jɔyɔrɔ 3 ɲɔgɔn. A jɔyɔrɔ fɔlɔ o de ye alakira ka nabiɲumanya dili a ma a ye san 3 kɛ a bɛ ka maaw wele gindo la. O kɔfɛ jɔyɔrɔ 2nan san 3 in tɛmɛnen kɔfɛ alakira ye weleli daminɛ bange la makankaw ma. O daminɛna san 4nan n'o ye nabiɲumanya san 4nan ye ka taa bila nabiɲumanya san 10nan laban na. Weleli jɔyɔrɔ 3nan o de kɛra weleli minnu kɛra makankɔ kan. O daminɛna san 10nan laban ka taa bila alakira ka hijira la ka bɔ Makka ka taa Madina. O kuma ni Allah ta'ala sɔnna an bɛna an da don nin kelen kelen bɛɛ la ni Allah ta'ala ye waati yiriwa an bolo. Aliyun bun Abi Talibin karramallahu wajha ale b'a fɔ an ɲɛna ka kumakan dɔ la innal makarima akhlaqun mutahhara. I ka dɔn bonya kow ni kungo bɛlɛ jelen ka majigi i ka kuma kɔrɔ ma bɛlɛ jelen ka bonya tɛ ka i sɛgɛrɛ. N'a fɔra karisa ko fo maaw k'a fɔ a y'a jɔ a ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ walisa o bonyabaw n'o tanga ka da i kan k'o bɛ kafo ka bɔ jogo dɔw de la jogo minnu n'u ka sanu. O jogo fɔlɔ o jumɛn ad-dinu awwaluha diinɛ de ye o jogo fɔlɔ ye. Sabula adamaden e ka adamadenya walisa ka kɛ adamaden ɲumanya ye diɲɛ n'a kɔnɔma ka i kofɔ fo a k'a sɔrɔ i bɛ diinɛ de la. O kuma maa o maa ni e tɛ diinɛ la i ka adamadenya a ma dafa. Adamaden ɲana togo o togo ni tɛ diinɛ la fiɲɛ fɔlɔ min bɛ fɔ i la o b'a fɔ a tiɲɛ na karisa kɔni ka ɲi. Nga n'a ka kafiriya tɛ a ɲɔgɔn ka dɔgɔn. O kuma jogo ba 2nan al-aqlu thaniha hakili o de y'a 2nan ye. Ni diinɛ kɛra i bolo bɛɛ lajɛlen ko karisa diinɛ bɛ a bolo nga sa a hakili ka dɔgɔn kojugu o ye fiɲɛ ye. O kuma walisa i ka kɛ maaba ye maaw ka u tɛgɛ turu i kan ni diinɛ sabatira i bolo fo hakili ɲuman ka kɛ i la
i hakili juru ka cani wal ilmu thalithuha o juguba a sabana o de dɔnni ye fo dɔnni lakika ka kɛ i la min ye sariya dɔnni yɛrɛ jaati ye ka tila ka i ka dɔnni jɛya ka bɔ diɲɛ ɲini ma sabula n'a fɔra karisa diinɛ bɛ a bolo aga radio so mandila nino an ka karisa ni o de radio majura ye ka bɔ tuba kɔnɔ hakili jaga bɔ tapi kɛnɛ ni a kɛnɛ o kun kɔnɔna ni y'a fɛnsɛnɛ ni aw ka yama diinɛ kɛra i bolo i hakili ka bon dɔnni b'i la nga e muɲunen tɛ maaw bɛ fiɲɛ sɔrɔ karisa tiɲɛ yɛrɛ la diinɛ bɛ a bolo karisa hakili ka bon wa a ka dɔnni o yiriwalen don nga karisa muɲunen tɛ dɛ i ka dɔn nin ye fiɲɛba ye dɛ waljudu khamisuha ni muɲu sabatira walisa jogoba nunu a tɔw ka sinsin ko funiseriya de a duurunan ye sabula n'a fɔra karisa diinɛ bɛ a bolo a hakili juru caninen don a ka dɔnni yiriwalen don ni muɲu tɛ fila ye kelen in bɛ a bolo nga karisa ka dɔrɔmɛ tɛ ci maa ɲɛ kan o fana ye jogojuguw la belebele ye o kuma f'i k'i jija ka kɛ funiseri ye a jogoba tɔ ye jumɛn ye alfadlu sadisuha fasamantiya o de ye jogoba in wɔɔrɔnan ye sabula n'a fɔra karisa diinɛ bɛ a bolo a hakili ka bon a ka dɔnni o yiriwalen don a muɲunen don funiseri don nga karisa tɛ maa fasamanti ye dɛ maa fasamanti tɛ maaninw bɛ jate ko o ko la i b'a sɔrɔ ale de b'o ko ɲɛfɛ i k'a dɔn nin fana ye fiɲɛ ye o kuma jogoba a dɔ ye jumɛn ye tugun walbirru sabi'uha ɲumanya k'i k'a dɔn ko nin de ye a 7nan ye i ka kɛ ɲuman ye i ni bangebaaw cɛ i ka kɛ maa ɲuman ye i ni wolodenw cɛ i ka kɛ maa ɲuman ye i ni sigiɲɔgɔnw cɛ i ka kɛ maa ɲuman ye i ni dabama yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i ka kɛ maa ɲuman ye i ni ka ciden ni ɲɔgɔn cɛ i ka kɛ maa ɲuman ye i ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ sabula n'a fɔra karisa diinɛ b'a bolo a hakili juru caninen don dɔnni yiriwalen b'a la a muɲunen don funiseri don maa fasamanti don nga karisa t'a bangebaaw bonya dɛ i k'a dɔn fiɲɛ kɛra belebele ye o kuma f'i ka kɛ maa ɲuman ye karisa tɛ sigiɲɔgɔnw bonya karisa a tɛ ɲumanya kɛ silamɛw ye baarakɛɲɔgɔnw ye i k'a dɔn nin ye fiɲɛba ye o kuma jogoba dɔ ye jumɛn ye ashukuru thaminuha barikada k'i k'a dɔn ko nin ye a seginan ye fo jɔn ka Allahu taala barikada jɔn ka a jɔnɲɔgɔnw ka ɲuman waleɲuman dɔn ni k'a barikada sabula n'a fɔra diinɛ bɛ karisa bolo a hakili juru caninen don dɔnni bɛ a la a muɲunen don funiseri don maa fasamanti don maa ɲuman don nga i tɛ karisa ye k'a fɔ kuma si ko a barika ala ye i tɛ karisa ye kuma si ka maa dɔ barikada i k'a dɔn ko o fana ye fiɲɛ ye o kuma a jogoba 9 a saburu tasi'uha o de ye sabali ye sabula n'i kɛra diinɛtigi ye i hakili juru caninen don dɔnni bɛ i la i muɲunen don i ye funiseri ye i ye maa fasamanti ye i ye maa ɲuman ye i bɛ nɛɛmaw barikada ala ye i komi i bɛ danfɛnw fana waleɲuman dɔn cogo min nga maaw ko karisa sabalilen tɛ fiɲɛba donna i ka ko la o kuma jogoba in tɔ ye jumɛn i komi aliyu b'a fɔ cogo min walinu baqiha i ka kɛ maa nɔgɔn ye i ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen na sabula ni nin 9 bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ e la nka e tɛ maa nɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen bɛn'a ka diinɛ bɛ karisa bolo karisa hakilitigi don a hakili juru caninen don a ka dɔnni yiriwalen don a ka muɲu o sira kɛnfɛn sen na karisa funiseri don maa fasamantiyalen don maa ɲuman don wa a bɛ Allahu taala ka nɛɛmaw barikada a bɛ jɔnw wale ɲuman dɔn wa maa sabalilen don nga karisa ka ko ma nɔgɔn dɛ ni ko cira i n'a ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ bila hɛrɛ la i k'a dɔn nin ye fiɲɛba ye nin jogoba ninnu i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ alakira la sallallahu alayhi wa sallam
o de la alakira ka weleli i k'a dɔn a nɔgɔyara a bolo sabula Allahu Taala ye alakira galalado ni nin jogoba ninnu weleli étape fɔlɔ n'o y'a jɔyɔrɔ fɔlɔ ye o de ye alakira a ye weleli daminɛ gindo la kuma min na nabiɲumanya ni cidenya dira a ma a dɔnnen don tariku kɔnɔna na k'a fɔ Makka ale de ye larabuw ka fɔaba ye u ka diinɛ ko la kabini silamɛya mana larabuw bɛɛ lajɛlen ka diinɛ fɔaba n'o ye u ka bolibato diinɛ ye i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alikaba la alikaba baarakɛlaw ani maa minnu jɔlen don ni boliw yɛrɛ ka entretien ye ani jow olu ka baaraw i k'a dɔn ka fara larabu tɔw kan bɛɛ lajɛlen kun bɛ bɔ i ka jamana de la ka na Makka walisa ka na barika ɲini alikaba boliw fɛ o kuma walisa ka se ka alakira se a ka laɲini ma ka se ka ɲali kɛ ka boliko ninnu kari ka bɔ yen i k'a dɔn o tɛ ɲa fo a ka kɛ ni gɛlɛyaba de ye wa gɛlɛya de bɛ tila ka fara gɛlɛya kan tugun o kuma walisa ka nin baara in sigi sen kan a mako bɛ tigɛnkan de la n'i ye hakilina min ta n'i jɔra ko min kan fo a k'a sɔrɔ i tɛ yogoyogo masiba tɛ se ka i bɔ o kan san pɛrɛnkan tɛ se ka i bɔ o kan maa ka tɔɔrɔli kan gosili bugɔli i k'a dɔn nin si tɛ se ka i bɔ i dabolo kan o kuma fo o cɛ sugu de ka na i komi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o kuma a kɛra kodɔnw na belebele ye Allahu Taala ye min di Muhammadu ma k'a ka weleli daminɛ gindo la mun kama walisa diinɛ min ni o de ye diinɛw la hɛrɛma ye n'o de ye diinɛ laban ye min bɛna coko dugumakolo kɔ kan a kumakan kana cun makankaw kan ni ka o dusukun yɔgɔyɔgɔ an kan k'a dɔn k'a fɔ siga kɔni t'a la ni alakira yamaruyara k'a ka weleli lase danfɛnw ma a bɛna silamɛya yira maa fɔlɔw de la maa minnu nɔrɔlen don ale yɛrɛ la n'o ye a ka sokɔnɔmɔgɔw a n'a daka wuli teriw i k'a dɔn alakira y'olu wele ka na silamɛya ma ni ka tila k'u wele ka na silamɛya diinɛ in ma maa o maa ni alakira kun y'a ye k'a fɔ hɛrɛ tamasiyɛn bɛ o la n'a b'o dɔn ni maabaya ye ni jogo ɲuman bɛ a la alakira kun b'o bɛɛ lajɛlen wele ka na silamɛya diinɛ in ma alakira kun bɛ maa o maa dɔn k'a fɔ tiɲɛ ka di a ye hɛrɛ baaraw ka di a ye alakira kun b'olu wele ka na silamɛya ma wa i k'a dɔn makankan yɛrɛ bɛɛ kun bɛ alakira dɔn fɛnɛ k'a fɔ a bɛ tiɲɛ de kɛrɛnkɛrɛn a ka lahalaya bɛɛ la ani ɲali o kuma jamakulu fitinin fɔlɔ min ni o ye alakira jaabi o jamakulu in sika foyi foyi mana olu dusukun na pepewu alakira ka bonya na ani alakira ka kɔrɔta la ani alakira ni o yɛrɛ ka sankɔrɔta la ani alakira ka kumakanw o tiɲɛtigɛli la sika mithqala zarati mana olu dusukun na olu ye jamaw de ye o jamakulu ninnu dɔnna tariku kɔnɔna na n'o ye silamɛya tariku ye a bɛ fɔ olu de ma as-sabiquna al-awwalun maa minnu ye sodansow ye minnu ye maa fɔlɔfɔlɔw ye minnu donna diinɛ in na o maaw ɲɛma o de ye alakira yɛrɛ furumuso ye n'o ye limaniɲɛjɔnba ye khadijatu bintu khuwailid a dɔ ye jumɛn ye alakira ka jɔn nɛɛmalen n'o ye alakira ye jɔn min kan hɔrɔnya n'o ye Zaid bun Haritha a dɔ ye jumɛn ye alakira binakɛ den n'o ye Ali ibn Abi Talib Ali kun ye denmisɛnnin ye nka a kun bɛ alakira ka lamɔn kɔnɔ o dɔ ye jumɛn ye alakira daka wuli teri n'o ye Abubakar Siddiq nin de ye jamakulu fɔlɔ ye minnu donna silamɛya la ni maa minnu fɔlen filɛ tan n'o ye Khadija Zaid bun Haritha Ali ibn Abi Talib Abubakar Siddiq ni maa naani ninnu silamɛyara silamɛya don fɔlɔfɔlɔ de la alakira ka weleli fɔlɔfɔlɔ wahyu jiginna alakira kan don min ni maa naani silamɛyara o don
o kuma de fɔ ninnu maa naani de ma as-sabiquna al-awwalun sodansow minnu ye danfɛntɔw dan alakira limaniya la. o kuma ni maa naani a bɛ kɛ wajibi ye an ka dakurunya fila fɔ ninnu kan. a ma fɔlɔ khadijatu bintu khuwailid. alakira ko khadijatu ma ni Allahu taala ka yamaruya ye. Allahu taala ko alakira khadijatu nisɔndiya ni so dɔ ye arijinɛ kɔnɔ, so min jɔlen don ni lulu ani marijana ye. sɛgɛn tɛ so in kɔnɔ, dekun t'a kɔnɔ, ɲɛni t'a kɔnɔ. o de la alakira kun bɛ to k'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam kabini khadija bɛ ɲɛnamaya la, ma abdalani Allahu khayran minha. Allahu taala ma ne falen foyi la furumuso la min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ khadijatu kan. amanat bi idh kafara an-nas. khadija limanyara ne muhammadu la ni nga dane muhammadu ka cidenya ni nga nabiyumaya la ka ne muhammadu tiɲɛtigiya tuma mina maw kafiriyara ni ye. wasaddaqatni idh kadhabani an-nas. khadija ye ne tiɲɛtigiya nga kuma fitini ana kuma ba bɛɛ la tuma mina makan ka bɛɛ ye nkalontigiya. wa khadija ye ne dɛmɛ n'a ka nafolo ye tuma mina maw y'u ka nafolo tigɛ n na. wa i k'a dɔn Allahu taala sɔnna ka khadija garijɛgɛ ne muhammadu denw na tuma mina a ye n kumaniya ka bɔ musotɔw fɛ den sɔrɔ ma. o kuma khadija kun kɛra ni alakira ye nin kumakan fɔ, a fɛnɛ kun bɛ kumakan lasegin a nisɔndiyalen a sewalen alakira ka nin kumakan nɔfɛ. a b'a fɔ ma ahla hadha al-kalami ya abal qasim. Qasimu fa, kuma foyi tɛ min ka di ka tɛmɛ nin kumakan in kan. i k'a dɔn nin kumakan min filɛ diya de bɛ a la min ka di ka tɛmɛ alwa kan. nin kumakan min filɛ ɲa de bɛ a la min ɲɛ tɛmɛnen don ka tɛmɛ sanubilen ɲa kan musow ɲɛkɔrɔ. i k'a dɔn nin kumakan min filɛ laysa hadha qawla al-bashar ya abal qasim. nin kɔni ma kɛ farikolomafɛntigi ka kuma ye ya Qasimu fa. o kuma khadija kuma mina n'a ye kuranɛ kumakan mɛn, a farikansi bɛɛ yiranyiranna, a fari fonina, a nisɔndiya ni Allahu taala ka aya ninnu ye. khadija a sɔmina a ye sɔrɔli kɛ a yɛrɛ nin na ni fanga dɔ ye ni ka tila k'a labɛn jihadu kama ka Allahu taala ka diinɛ in lase a seko damayira la. khadija tora a bɛ alakira la nisɔndiya ni hɛrɛ kumakanw ye, a bɛ alakira bɛrɛ ni fasamantiya ye ka bɔ Allahu taala yɔrɔ. nin yɔrɔ in de la sa kuma min na khadija y'a ye k'a fɔ Allahu taala ye nin doni girinba in di alakira ma k'a fɔ a ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kanda. o kuma khadija a y'a yɛrɛ kun ta a n'a ka nafolo bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen di Allahu taala ma. ale yɛrɛ y'a sen bɔ ko in bɛɛ la. o de la don min alakira ye makan minɛ sallallahu alayhi wa sallam, sahabaw y'a ɲininka ko yala i bɛna siyɔrɔ jumɛn bi su in na. alakira ko ma adribu li khaymatan amama qabri khadija. a ye tantan dɔ jɔ n ye khadijatu kaburu yɔrɔ la ni muhammadu bɛ n ka su kɛ yen bi. o de la alakira tɛ fitiriwale ye. o kuma ne khadija ale de ye maa fɔlɔ ye min limaniyara alakira la nabiɲumanya di don alakira ma. o kuma maa fɔlɔ min limaniyara o kɛra khadija. maa filanan o de ye aliyu ibn abi talib, alakira bɛnakɛ den. aliyu min a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ a ma sujudu kɛ boli ye. ali ka sujudu fɔlɔ kɛra Allahu taala de ye min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dabama ye. o de la ni aliyu tɔgɔ fɔra a bɛ fɔ karramallahu wajha. Allahu taala ye cɛ min ɲɛda bonya ni ka bɔ sujudu ma boli ye. i k'a dɔn aliyu ka silamɛya o kɛra k'a si to denmisɛnniya si la kosɛbɛ, sabula aliyu silamɛyara o y'a sɔrɔ a si tɛ tɛmɛ san 10 ɲɔgɔnna kan. o kuma maa sabanan min silamɛyara
Abubakar Siddiq tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi nin de ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye nin de ye silamɛw ka alimami ye danfɛnw kuntigi kɔfɛ n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar Siddiq nin de ye Ala ɲɛsiranyɛbaaba ye min bɛ Allahu Taala bato su dugu tila fɛ a bɛ sujuduw kɛ su dugu tila fɛ a bɛ si k'a jɔ ka Allahu Taala wele su dugu tila fɛ ka cɛw ni musow to gɔrɔntɔ la dilanw camancɛ la. Nin cɛ in de bɛna alikiyama jɔ kɛnɛ kan a hakili sigilen o b'a sɔrɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen jawulilen don. Nin cɛ in de y'a ka nafolo nafakati alakira la silamɛya diinɛ in na ka kɔn makan dayɛlɛli ɲɛ ni ka tila k'a yɛrɛ ni di ka kɛlɛ kɛ alakira nɔfɛ wa makan dayɛlɛlen kɔfɛ ale de tilara k'a ka nafolo nafakati ni ka tila k'a ni di alakira dɛmɛli ma. Nin ye cɛ de ye a y'a ka nafolo di Ala ma k'a di Ala ma ni ka tila ka siran Ala ɲɛ Ala ɲɛ siranya kɛnfɛnsen dana ni ka tila ka tiɲɛtigiyali kɛ ni la ilaha illallahu kumakan ye. Nin cɛ in nin de ye danfɛnw na fasamanti ye nabiyumanw ni cidenw kɔfɛ sabula alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ma tala'ati shamsu wa ma gharabat. Tile ma deli ka bɔ kɔrɔn fɛ ka taa bin tilebi fɛ ka fɔ a jɔra cɛ dɔ kan min ka fisa cidenw ni nabiyumanw kɔfɛ ka tɛmɛ Abubakar kan. A bɛ fɔ nin cɛ in de ma Sheikhul Muhajirin. Maa minnu hijirala ka bɔ Maka ka taa Madina nin de ye olu ka karamɔgɔ belebele ye. Maa minnu fɛnɛ kɛra Madinakaw ye nin cɛ in de ye olu ka karamɔgɔba ye. Nin cɛ min filɛ i k'a dɔn nin de ye kalanden fɔlɔfɔlɔ ye fil madrasatil muhammadiya Muhammadu ka kalanso kɔnɔ nin de ye kalanden fɔlɔfɔlɔ ye. O kuma n'i mu o cɛ in dɔn dhakum huwa Abubakar. Nin cɛ in de ye Abubakar Siddiq ye tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi. I k'a dɔn kuma min Abubakar Siddiq n'a ye alakira ka welelikan mɛn ka na diinɛ kura ma diinɛ kura min ni a drapeau taba ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. I k'a dɔn a y'a tulo dayɛlɛ ni k'a dusukun dayɛlɛ k'a hakili dayɛlɛ a silamɛyara ni ka kafiriya ni boluw ye ka sɔrɔ Abubakar yɛrɛ kun ma da boluw la ka kɔrɔ. A ye sabatili kɛ ni silamɛya tiɲɛ ye. O kuma nin de ye cɛ sabanan ye min ni a limanyara alakira la welelikan don. O kuma a b'i komi an ka waati sera an bɛ Allahu Taala deli Ala ka sigida wɛrɛ don an garijigɛ la. An b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asihu lisani mutahharul janani raufur rahimi uzunul khaira. An balima silamɛw bi sumu yi o bɛ dan yanni nɔ min sera an ma ka bɔ an balimakɛ Sulemani Sufu Tarawele fɛ. A yɛrɛ ka telefɔni sira o ye 66 83 43 06 75 16 31 69. Nin baara ninnu labɛnna ka se aw ma ORTM tɔgɔ la a balimaw fɛ Tanba Tarawele, Ibrahima Ture, Lasana Jabate, Seku Keta ani Musa Babasila. Aw k'an bɛn sini sumunda wɛrɛ la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.